Bamakɔ ana lamini n'a bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn. Marahaba. Journal Seydou i k'a dɔn ni dɛnɛ n'a dana gosira ka ban i k'a dɔn duguba kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen bɛ girin ta damafa. Journal Seydou i k'a dɔn a dabakun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana jɔlen ani jamana ɲɛta min bilalen bɛ min na bɛɛ lajɛlen k'i jija i ta damafa. Dɔgɔtɔrɔw u ka furakɛli kɛ u kana maa lajɛ cikɛlaw min ye jamana in ye a jigiba de dalen don i k'a dɔn cikɛlaw kan i k'a dɔn min ye wuli ka jɔ ye samiyaji alhamdulillah daminɛ kɔni ka ɲi u k'u jija sɛnɛ ɲuman na Journal Seydou karamɔgɔw k'u jija min ye denmisɛnw kalanni ye min ye foroba baarakɛlaw ye min mana kɛ ca o ca la bɛɛ lajɛlen k'i jija i ta damafa Journal Seydou i k'a dɔn an bilalen bɛ kunnafoni dili la kunnafoni diko ɲuman kunnafoni i k'a dɔn a ɲɛfɔli ko ɲuman o man ka kɛ gɛlɛya ye o tuma an juru k'an jija an ta damafa nka u n'a ta bɛɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn olu fana u b'u jija kosɛbɛ n'olu tɛ an ka baara bɛ gɛlɛya dɔw kɛ dɔw kɛ bi ye baccalauréat de ye denmisɛnnin caman ba den bɛ bac la n yɛrɛ den b'a la dɔw kɛ n den caman b'a la bagi Journal Seydou i k'a dɔn ayiwa ala ka nɔgɔy'u ye n'o tɛ bagi sɔrɔli i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ kalanko don Journal Seydou i k'a dɔn ni denmisɛn bɛ wala dɔn a bɛ leçon ta a bɛ kalan kɛ a sɔrɔli bɛ nɔgɔya a bolo kosɛbɛ nka ma leçon da ma fɛn kɛ jinɛ ka taa bɔ n ye o tigi bɛ da fiti de kan bon o de ye problème ye o minnu b'a leçon ta olu kɔni bɛ ala de deli fiti ka kɛ bi sɔgɔmada mais o tɛ kɛ o est-ce que fiti na kɛ an ma kuma mɛn kabini dugu jɛra kabini sɔrɔ fo bi fiti tɛ o n'o tɛ san dɔw la jamanadenw yɛrɛ de y'a décider ko fiti yɛrɛ u t'a fɛ k'a ye bilen malidenw yɛrɛ bɛɛ de y'o décider san dɔw la bɛɛ n'a kan kabini su fɛ bagi ye sini ye kabini su fɛ i bɛ denmisɛnw ye munumunu salo la u bi boli a fɔra ko fɛn dɔ b'i ye fɛn dɔ mɛnna an ma fɛn mɛn fɔlɔ kɔni foyi ma mɛn wa foyi tɛ mɛn i fɛ dɛ ala k'o kɛ sabu bɛɛ décidelen don zéro fit fɛn saba de bɛ yen o de bi ba zéro fit zéro faux sujet ani zéro fausse information n'o kɔni kɛra Mali problème bɛɛ ye démocratie nafuradama gɛlɛya kelen min bɛ yen n'o ma ɲɛnabɔ o ye lɔgɔliko ye Asimu n'a sera ka o ko kɔni ɲɛnabɔ hali ka daw ma dɔ kɛra Asimu kelen tɛ dɛ bɛɛ de bɛ nin kɛ e wo ne wo an bɛɛ de b'a kɛ n'an ye sujet maa o maa bolo an b'i kunji o de b'a ban nɛgɛw kɛrɛfɛ a to a ye jibi n'a ye wuli ka jɔ kɛ kunnafoni an b'a dakolo walo Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Dabatukara maa tɛ julaya jadɔ sugu kelen na ayi n bala cogo bɛ di Journal Seydou jɔafiyɛ girinna ye tiɲɛ ye nka n di jɔ ni mamuso ka soda tɛ walifɛn talen d'i bolo siga t'o la Journal Seydou n bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don Journal Seydou i k'a dɔn duwakun laban in na n'o ye weekend ye i k'a dɔn a kɛra gɛlɛya ye sabula i k'a dɔn Bamaji u ja tigɛ kojugu ani faali jugu min dalen don kasa Journal Seydou i k'a dɔn kɛlen bɛ ka dabali kura tigɛ ani babali kura Sofara min ye Janjume Zandigila min ye Awakumundu min ye wulikajɔ u taara baga mɔɔw ma min ye tiɲɛni ye maa caman yɛrɛ ni tora la koyi fasirikɛba a ko Bamajan wale i k'a dɔn a ti ba don kelen nka cɛsiri ani jateminɛ o de bɛ kɛ sababu ye min b'a to an bɛ se nin ko in na a ko wulikajɔ bolo ka i k'a dɔn weekend kɔnɔ u ye tiɲɛni caman kɛ min ye ayiwa fakala n'o bɛ Sofara mara la Jɛnɛ kɛrɛfɛ i k'a dɔn alamisadon kalo tile 14 u nana wulikajɔ bolo da sabula maloforoba minnu dalen don ye u bɛ taa ayiwa kanali minnu bɛ yen ni babiliw bɛ yen u taara n ɲininka mugu de don o babiliw la samiya donda in na maa min ni i ye nin da ka cikɛla sɛgɛrɛ jango maloforo tigilamɔw Journal Seydou i k'a dɔn jigiwaro don nin bɛɛ lajɛlen ye dabɔnkama de ye sɛbɛnnikɛla ko a bɛ wulikajɔ bolo kan u nana ayiwa tiɲɛniba de kɛ ka taa bɔnmu don tuma min ni mugu bɛ wuli i k'a dɔn a y'a sɔrɔ maa kɔni de ye tuma min n'u ye nin Bamajan wale kɛ biribiri u bɛ boli ka t'u jogo sɛbɛnnikɛla ko a k'u ma da u ma min ye terrorisiw ye a sɛbɛndiyara sabula min ye ko ye a kɛ ani kana tigɛlamaw ka wele olu ka nɔbɔli kɛ ni ka wulikajɔ boloda fa bɛɛ lajɛlen na o nana boloda u ma don ma dugu min n'u k'a ma ko Kumandu fana i k'a dɔn u ye Bamajan wale boloda ye sabula min ye kilomɛtiri 12 ye i k'a dɔn ani Banka
kasi ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn u taar'u waada ye u taar'u waada ye min kɛ kunnafoni caman kɔni y'a jira fitiridanni kuma de kɛr'u na kuma ye u sina kana don dugu kɔnɔ min kɔni ye tiɲɛni ye sonyani ani bingani wale bagan ani ka don dɔw ka so kɔnɔ wari bɛ minnu bolo ayiwa sanu bɛ minnu ka so kɔnɔ ka t'u bɛɛ lajɛlen salo ni k'u kɔda sɛbɛnnikɛla ko min ye ayiwa Janjunme i k'a dɔn u taar'u waada yen fana na sɛbɛnnikɛla ko Janjunme kɔni o fana o bɛ ayiwa Gogi commune kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a bɛ ne ka waati jan bɔ Ɲɔrɔ mara kɔni i k'a dɔn Bamanju u kun ma u lama ye kosɛbɛ nin kɔni ye mɔɔw kamana gan sibiri don juillet kalo tile 16 tɛmɛnen kunnafoni caman y'a jira k'a fɔ min kɔni ye bingani walew u nan'u boloda bingani wale kɔni dara wolo min na gendarme kɛ kelen ani awa muso fila olu kɔni jogina u ka Bamanjɛ wale sɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko 10 heures sɔgɔmada fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Bamanjɛ wale fana ye u nana ye awa doafiyɛ fana na doafiyɛ min ayiwa ni sugujɔ waati u nana don ayiwa dugu kɔnɔ miniti 20 bɔɲɔgɔnko kunnafoniw y'a jira k'a fɔ u nana munumunu salo kɛ k'u ka attaquement kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin wuli ka jɔ in ni jateminɛ dɔwɛrɛ tɛ koyi Bamanji de ni deguna u tɔɔrɔla fo k'a fɔ k'a to ten sabula faali ba kule min dalen bɛ k'u sɛgɛrɛ u yɛrɛkɛlen don sa dugu ni dugu min ye janto yɛrɛla ye o de wajibiyalen don bɛɛ lajɛlen ka dugutaa siraw la forokunw na soforokunw na bɛɛ lajɛlen kan ka k'i dama ta sɔrɔdasi ka jateminɛ kɛ i ye maa sure ye maa kelen maa fila maa saba n'i ma se k'u siri k'u da weleli kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Sofara ta ye min fɔ i terikɛ tɛ n'o tɛ n'a bɛ yen jɔnni ale ka farin cogo min a b'u siri k'u da Amadou Sulale l'ambassadeur il est de Sofara Allah nka kɔrɔ ka na man di n'o tɛ a tɛ sɔn k'o ma dɛ kamalennkɔrɔ belebele cɛ duman don nka a dan bɛ Bamakɔ yan dɛ a kɛ bɛ Bamakɔ ka ye o awɔ a bɛ kɛ cogo di n'o tɛ k'u siri k'u da o de ka teli a fɛ a bɛ yɔrɔ min a ka urudi minɛ a kana girin ka jɔ kɛ bilen i bolo don ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ wali sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Fasiriba n'o ye Masire Diop ye n y'a ka sɛbɛn ye Masire Diop ko i da bɔra kuma min na Bamanjuw kɔni se de ban n'u ye u tɔ tora min ye o de ye k'u kunkolo soni ka bɔ k'u kunkolo soni ka don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la fɛn min ye Mali armée ye u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ lafiyaba min kun dilen bɛ Bamanjuw ma k'u da kungokolo fanda ni banda kɔnɔ sanga ni waati a ko fu sirilen b'o danna fɛn min ye jamanadenw ye olu bɛ ka hakilisigi sɔrɔ dɔɔni dɔɔni nka fɛn min ye Bamanjuw ye u yɛrɛ kɛlen bɛ ka taabolo yɛlɛma sabula tile fɛ u t'i ye bilen u b'i ye waati min na o ye fitiridaw de ye ani sufɛlaw de ye su dibi mɔnɔndɛ u b'u kolongolo o de kɔnɔna na ka taa tiɲɛni kɛ dugu la o tuma ka laban ka tunu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye an ka jamana ye a lakanabaaw dun kɛlen bɛ ka dɔ fara jija kan yan ko gendarmew ani polisiw olu faralen bɛ ko yɛrɛ a juru cahanabaw kan min kɛlen bɛ sababu ye ka lafiya di yɔrɔ caman sɛbɛnnikɛla ko nka fɛn min ye jandon yɛrɛ la o kɔrɔ cogo de ka ɲi sabula i ɲinɛ o ɲinɛ i yɛrɛ kɔ i b'a sɔrɔ maa dɔ kɔni sigilen bɛ tewulili kɛrɛfɛ dulokiba b'a la wala bɔrɔnin dalen b'a kɛrɛfɛ i bɛ bɔ min kalama po a ye marifaci daminɛ terroriste don sɛbɛnnikɛla ko a ko Fana ni hakili b'a la juin kalo tile 24 commissariat da la maa dɔ ma da tɛmɛntɔ moto sanfɛ fɛn min kɔni ye sentinelle ye u sina ka marifa da jɔ la ten giriw ka muguci daminɛ ka tunu u tɛmɛntɔ gansan sɛbɛnnikɛla ko a k'o de kuma nana wuli sɛgɛsɛgɛli nana kɛ siganɔmaa dɔw nana minɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ senna min bɛ se k'a to a maa tɔw tɛgɛ bɛ se ka da o kan cogoya min na o b'a yira k'a fɔ Bamanjuw kɔni y'u jogo yɛlɛma u y'u taama cogo yɛlɛma a ko ni hakili b'a la waati kɛra Bamanjuw tun bɛ wuli de u bɛna bi yɔrɔ kan u b'a bɛɛ lajɛlen minɛ ka mɛn o tuma fɛn min ye lakanabaaw ye u n'olu bi kari ɲɔgɔn na i b'a fɔ san 2017 ni hakili b'a la lafiya yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko campement le Kangaba u taara binni min kɛ yen nka u ye yen bɛɛ de minɛ k'u sigi ka an ka finitigiw kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a donnama kama forosati n'u karila ɲɔgɔn na su kɔni o ma dan ka ban sabula fɛn min ye an ka jamana lakanabaaw ye olu n'u kɛra ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko nka zeni fɛn min ye Bamanjuw ani tiɲɛnikɛlaw ye u sɔmi ka ja n'u ye kiriw kɛ dɔrɔn miniti damadɔ o b'a sɔrɔ u boli la kusukusu
sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye zantigila ye u nana wuli ka jɔ kɛ su araba konjo maa bɛɛ lajɛlen hakili ɲinɛnen waati min na lakanabaw yɛrɛ u sigilen bɛ u bɛ k'u sɛgɛnna fiɲɛ bɔ sabula o y'a sɔrɔ ye mɔbiliw sɛbɛ kɔrɔ laraw ye mɔbili nana ka na sumaya o tuma an k'an sen bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni u sigilen bɛ u bɛ ko jateminɛ na u bɛ bɔ min kalama marifa k'a bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ maa dɔw kɔni nana ka na bin zantigila pɔsu in kan mugu k'a kɛ u ti finbɔ jɛma na n'u ye maaninfin b'u yetɔ yɔrɔ yɔrɔ u b'a fili o kan sɛbɛnnikɛla ko a ko nana kɛ sababu ye fɛn min ye maa 6 ye o nana fa maa 6 min fara douanier 2 b'a la ani ka fara civil kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye maa 6 ye olu ɲɛma tununa a ko o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye wuli ka jɔ dɔwɛrɛ ye bamanjuw kun y'o ɲɔgɔnna kɛ yɔrɔ wɛrɛw la i n'a fɔ fɛn min ye dugu min bɛ yen n'o bɛ hɛrɛma kɔnɔ Sikaso bɔda la ka taa Burukina yan fan fɛ kilo 380 o b'a ni Bamako cɛ u taara bi yen kan siɲɛ so a ko bɛ san bɔda la u taara bi yen kan fɛn min ye maa 1 ye o ni tora ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi jamanaden bɛɛ lajɛlen de kan ka fara lakanabaw kan n'u ye maa min ye n'u sigalen b'a la hali ni dɔ ma don a ko fɔ lakanabaw ye sabula nin tɛ kunbɔ a tɛ kunbɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn na a bɛ kɛ kunba 1 ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔnji ninnu n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma inter de Bamako Bamako camancɛ o don Jean Seydou k'a dɔn maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko yɔrɔso ko a ti da dosokɔrɔ la sonsoro cogo kɔ i k'a dɔn min ye bamanjɛ wale ye Jean Seydou k'a dɔn ani bingani wale cɛ min donnen don a la kosɛbɛ o ye Korowari ka masakɛ Alassane Dramane Ouattara o de la min kɔni ye sɔrɔdasi cɛ 49 min yera Mali kɔnɔ ni nacogo ma dɔw la u ka nacogo o jɛlen dɛ sabula avion 2 mɔɔw bɛ dɔ kɔnɔ marifaw bɛ dɔ kɔnɔ nin kɛwale min ni Mali faamaw y'a sɛgɛsɛgɛ i k'a dɔn ni ka bɔ a kalama i k'a dɔn a gɛlɛya a tɔ bɛɛ nka ni maa min bɛ a don dɔn Alassane Dramane Ouattara i k'a dɔn ale yɛrɛ ka fanga sɔrɔ a ye nin ɲɔgɔnna bamanjɛ wale de kɛ Korowari la san 1990 san 2011 n'i ye wulikajɔw ta k'a lajɛ a ye fanga sɔrɔ cogo min na ka Korowari ka bɛɛ lajɛlen ni tɔɔrɔ maa min tora a janjo la a bɛ maa 3,000 bonyanko bɔ Hélène ale ka kɛ faama ye a ye wulikajɔ boloda min kɔni ye a bɔ gɛlɛya ye ka taa mercenaire ɲini fa bɛɛ lajɛlen fɛ i k'a dɔn saralunkaw Burukina bew i k'a dɔn a wa jamana den minnu bɛ yen minnu kɔni n'u bɛ wari fɛ i k'a dɔn a nana i kanbɔ olu de ma k'olu kɔni fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Ado i k'a dɔn a wa min ye Mali ta ɲɛ a na bɔ a da k'a ma bɛn sabula n'i ye jateminɛ kɛ fanga bin min ye Ari Kona Beje san 1999 ale de y'o daji san 2014 min ye mercenaires ye i k'a dɔn tɔ mercenaires yɛrɛ tun b'a nɔfɛ koyi sabula sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ min kɔni ye jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw ye a bɛɛ lajɛlen jɛlen don tubabu i k'a dɔn waati kɛra kɛlɛbolo min kun bɛ yen n'u k'a ma ko Likɔn o tun bɛ ONU kamankɔrɔ olu yɛrɛ fana nin bɛ ko in na o de la Alassane Dramane Ouattara i k'a dɔn maa jɛlen dɛ a ko o fanga tɛ ayiwa Korowari dafɛ a m'a ɲini ka gɛlɛya ɲɛsin min ma ni hakili bɛ Burukina Faso ta la a ye wulikajɔ boloda ni ka jama show la i k'a dɔn o y'a sɔrɔ a dɛsɛra i k'a dɔn hakilina caman na min ye président Amadou Toumani Touré ni hakili b'a la san 2012 wulikajɔ min kɛra jamana kɔnɔ a don k'a fɔ de k'a jɛlen don a ko la o tɛ tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin damanda ta k'a lajɛ i k'a dɔn a wa bolokɔni ɲɛsinnen don yɔrɔ min o de bɛ sɔn ka kɛ tiɲɛ ye bilhak a ko n'i ye kow ta k'u lajɛ kɔsa in na Mali faama kura minnu bɛ yen a ye dabalijugu ni fɛɛrɛjugu bɛɛ tigɛ min bɛ se k'a to fanga bɛ dafiri Mali kɔnɔ hali CEDEAO ka nin gɛlɛyaba in kalo 5 kalo 6 u nana ye k'a fɔ maliden n'i ka gɛlɛ kabulu ye a bɛrɛ ta n'a ma fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini n'a ma dabali wɛrɛ tigɛ faama minnu bɛ sɔrɔdasi denmisɛn minnu bɛ yen ninnu ka fanga purukutu man di o de la i k'a dɔn cɛ 49 min n'olu cunna jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla k'u fanga ka dɔgɔ ngo n'a ta bɛ maa bi da la k'a fɔ Ado a delila ko minnu na ka kɔrɔ o ɲɔgɔnna wɛrɛ de dabali kɛtɔ don a fɛ a ko min kɔni ye hadamaden ni bɔnɛni ye ka hadamaden ni tiɲɛ Ado kɔni o t'a ɲɛna foyi ye diɲɛ na sabula a fɔra i ye maa 3,000 Laurent Gbagbo bɛ don min fanga 12 fili la ale de nana rébellion min wuli ni k'a jija ka marifa d'u ma ka nafolo caman ɲini ka d'u ma Abidjan ka Korowari ka maa 3,000 de ni tora a la a ka se ka fanga in sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko maa min de la k'o kɛ a yɛrɛ jamana min n'a y'o président ye jamana wɛrɛ b'o ɲɛna fɛn wɛrɛ ye wa a t'o
jate a ko an bɛ don min na ko bi min kɔni ye nin ko in ye n'a jara a na se fila sabula kuma caman ani wulikajɔ caman bolodalen don bɛɛ lajɛlen b'i sɔn damafan san 1990 tiɲɛniw ka na se i k'a dɔn 2014 ka na se ɲininka 2012 min ye Alassane Dramane Ouattara a ye tiɲɛni caman de kɛ farafinna babolo in kan sɛbɛnnikɛla ko hali bi n'a ka bi maa jugu minnu bi balo faali la n'o ye mercenaires ye u nunjuru b'ale de bolo farafinna fanfɛla in kɔni a nunjuru b'ale bolo nka a bi diɲɛ fɛn o fɛn kɛ i k'a dɔn tubabuw b'a bɛɛ lajɛlen kalama min ye faransiw ye olu da dennen don u taara ka kuma nka u b'a jogo dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ interdépendance ko kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tungara dugumɛnɛ sɔngɔrɔ bi kiri goya la ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni interdit Bamako kelen ye Dawuda Dunbiya nin y'a ka sɛbɛn ye Dawuda ko i da bɔra ka ma nin maa fa la jugu minnu na n'o ye nigira gɛlɛnw ye minnu bi maa fa sara la mercenaire 49 min ni kɔriwarikaw don n'u minɛna Dawuda ko ale bi ɲininkali kɛ ne ko munna sɔsɔli gannen bɛ nin ko in na Dawuda ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye anw ka jamana ye kelen don i bɛ se k'a fɔ i tɛ Mali faamaw fɛ n'o tɛ k'a fɔ k'u bɛna nkalon dɔ tigɛ ka da Alassane Dramane Ouattara la ko kɛlɛ ka wuli Mali ni Côte d'Ivoire cɛ u t'o kɔ sabula n'i ye Mali ni Côte d'Ivoire cɛ ta k'a lajɛ tariku n'i y'a maana i b'a ye k'a fɔ an ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'i ye Maliden yɛrɛ lajɛ dugu min dali ka d'u ye ko Maliden caman sigilen bɛ Côte d'Ivoire don Assimi Goïta ani jamana premier ministre u b'o kalama yala munna u bɛna taa ba Alassane ma k'a f'u bɛ taa nkalon dɔ nɔrɔ Alassane na min bɛna taa kɛ gɛlɛya ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ malidenw k'o kɔlɔlɔ sɔrɔ gansan sɛbɛnnikɛla ko a ti da dosokɔrɔ la a sonsoron cogo kɔ siga t'a la maa 49 min i y'a fɔ cogo min maa faalaw don wa u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye u degelen bɛ maa faa wale min na u bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ Mali la cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko siga t'a la i ye min lakali Alassane Dramane Ouattara jogo la o dɔnnen bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ wa Mali kɔni o tɛ jamana ye k'i bɛ se k'a fɔ Alassane ti karo ka nin ɲɔgɔnna kɛ Mali la sabula a y'a ɲɔgɔnna kɛ a yɛrɛ ka jamanadenw na maa camanba de bɛ a taamana minnu su kan ni ka t'i sigi masaya bolo kan daki sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ n'olu sɔmi man jan maa caman bɛ minnu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin mercenaire ko in ye ko nkalon don sɛbɛnnikɛla ko o y'u jo ye sabula u ka faamu y'o ye nka ale bɛ ɲininkali kelen kɛ yala mun de bɛ Mali faamaw bila ka nin n'a ɲɔgɔnna nkalon tigɛ ka taa nɔrɔ Alassane Dramane Ouattara la u bɛ nafa jumɛn sɔrɔ a la foyi den kelen Kororikaw an n'aw tɛ an n'aw tɛ dɛ masakɛ jugu de b'a bolo an n'aw tɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Malidenw ani Mali faamaw n'i y'u ta k'u lajɛ u bɛ gɛlɛya kɔnɔ sabula fɛn min ye diɲɛ seleke 4 gɛrɛndɛ o b'u da la jamana caman bɛ yen minnu bɛ ka Mali janfa Mali yɛrɛ bɛ maa ɲini bi ani maa minnu bɛ kɛ teri ye jango jamana minnu bɛ yen n'an'olu bɛ dancɛ bɔ hali embargo min bɛna Mali kan walasa a ka se ka nɔgɔya Mali yɛrɛ ye sira de taama ka taa farafinna tilebiyanfan jamanakuntigi dɔw de fɛ yen ka teriya sira bɔ min bɛ se ka to Mali kungo ka nɔgɔya o waati la n'a y'a sɔrɔ Alassane nɔ tɛ ko la mun de la Mali faamaw ti wuli ka se Alassane ma nka n'i y'a ye u ma s'a ma siga t'a la u b'a dɔn k'a fɔ Alassane a bɛ jɛjugu min da la ni Mali maa cogo dɔ dingɛ min sennen b'a fɛ Mali yɛrɛ a b'a fɛ k'a coro a kɔnɔ gɛrɛw sɛbɛnnikɛla ko a ko Ala de bi fara an kan n'o tɛ Maliden caman bɛ yen minnu ti faamuyali kɛ sabula u tɛ s'a finen dɔ fɔ n'a ji y'u dɛsi waati min na sɛbɛnnikɛla ko min kɔni jɛlen bɛ fɛn min ye Mali ani Côte d'Ivoire ni sɔsɔli binna u ni ɲɔgɔn cɛ san'an ka da Côte d'Ivoire kuma na wala an ka da RFI ani Faransi ka kuma na wala Nations Unies ka kuma na an k'an ka da maa minnu ka kuma na fɔlɔ o de y'an marabaaw ye sabula olu t'an janfa olu de bi tiɲɛ f'an ye sɛbɛnnikɛla ko waati dɔ sera sa Maliden ka faamuyali kɛ nin sɔsɔli gansan in gɛrɛn na bɛɛ b'i ka théorie fɔ bɛɛ kɛra savant ye maa si ti jamana lajɛ jango jamana bɛ se ka bɔ bolola cogo min na an dun kɛlɛ b'an ka jamana ka juguw b'an da la sɛbɛnnikɛla ko an ka jateminɛ kɛ kunnafoni min ye an ye min salo ka bɔ Inter de Bamako kɔnɔ Dawuda Dunbiya ale y'a fasiri aw fana jijalen don a ko la ka dɔ fara a kan aw minnu bɛ a ka fɛn tɔgɔ ye réseaux sociaux activistes Kororikaw b'a dasi aw yɛrɛ b'a dasi nin ye kuma jugu ye koyi Kororikaw bɛ fɛ k'an ka kuma nkalontigiya de anw dun b'a fɛ k'a jɔn u la o ye tiɲɛ ye nka u ye jɔnwala fɔ u ka dɔ bɛ ko général Makosa wa Makoso de ko Malidenw ka yafa ma
Jati de dum ben bolo bugo kado. Ado. Mbi boni sebanye seben mi nu kama le soir de Bamako wula. Odo. Sebeni keba atwa de ko laya jara. Laya. Jati se do. Oh. Ika do dongo do. Mi nye wulika jo ani jatemine. Oh. Lakana bolo ka ika do debi bolo da jamana kono. Tiens. Mi nye jalatigi. Jalatigi sorarasi jalatigi. Jalatigi. Ika do bi woro ani shegi. Olu debi na bara damine jamana kono. Officier. Jati se do ka don obi kalanzo bamina mi nye emiya. Mi nye jamana kundi yɛrɛ ye a taara ko in gurubu kari k'u ka jalaw nɔrɔw la sɛbɛnnikɛla ko a ko kulukɔrɔkaw fɛ yen weekend in na premier ministre président conseil national de transition CNT ministre min n'a bɛ sɔrɔdasi kuluw kunna Jean Sodikado ani Mali faama caman ka taa se ɲininka lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen y'i sogo donni ni ka kulukɔrɔ sɛgɛrɛ Jean Sodikado sabula i k'a dɔn sɔrɔdasi kura dɔw bɔtɔ don jalatigiw don minnu ye kɛlɛ k'a kalan ni k'a ɲɛdɔn Jean Sodikado dɔn sen da u tɔgɔ dalen bɛ maa minnu na Jean Sodikado hakaja i k'a dɔn a b'a kun bɔ sabula équipage Super Tucano min ye tango Zulu mura ni fa de cenu ni inu fie kai tan kana yelema fe de kunungo samba dukotiga bali o de mura bla mune kunde so kono jide bi dunga jide bi dunga de jodi sedu sebene kala ko ni hakili bala ika don aywa Allah emia Mali ko be ko super emani mea Super Tucano Super Tucano ni vora doron jade betige kata avion gulon de le Mali d'abord Allah tu as vu ma do sarala pilote flami avion gulon de ndaku be pana na avion shuru na abinani munu yesebare e seri sudo ala di Joti Jedu sebenekala ko i ka dɔn a lɔkɔliden kura minnu bɔtɔ filɛ i ka du tɔgɔ dara o équipage in de la nka n'i y'a ta k'a lajɛ jamana kɔnɔntɔn bɛɛ lajɛlen kun n'an bɛ sɔrɔdasi kala kan fɛ yan Benin Burkina Faso Côte d'Ivoire Gabon Guinée Conakry Mauritanie Niger Sénégal ani Tchad nunnu bɛɛ lajɛlen ka kalanden kun b'an fɛ yan an yɛrɛw ka kalanden ye maa 68 ye na o de ye Alfuseni ni Mayiga ye Alfuseni Mayiga ale ye maliden ye ale de kɛra major ye Jean Sodikado o b'a jira k'a fɔ ko b'u sɛbɛ ma sɛbɛnnikɛla ko wulikajɔ bolo ka ani jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa nin kɔni ye lɔkɔliden 44 n'a ye minnu kɔni bɔra ayiwa min ye emiya la a ko wulikajɔ bolo ka commandant Ala ma hinɛna commandant min ye Musa Mayiga ani lieutenant Mahamadou Bouakar Traoré olu de bina avion in na ni u ni tora la ni promotion in a tɔgɔ dara olu de la Jɔnti Sedu sɛbɛnnikɛla ko jamana kuntigi a y'a jira k'a fɔ min ye ale ka ci ye o ti caya nin ma min ye jamana yɛrɛ ye jamana ka ci ti caya nin ma saa kalo 12 bɛɛ lajɛlen na u bɛna wulikajɔ bolo da denmisɛn kuraw bɛ se ka kalan kuraw sɔrɔ cogo min ka fanga kura sɔrɔ sabula a bɛ kɛ sababu ye min bɛ jamana yɛrɛ kolo girinya wa u tɔgɔ dara équipage min na n'o ye équipage Super Tucano i k'a dɔn tango Zulu Tueza a fɔ dɔrɔn hélicoptère bolilaw Ala jagoyalen don ka Super Tucano fɔ wa maa dɔ de kɛra sababu ye ka ninnu fa wallahi y'u fa de non u janfa de don mais Mali janfara de taa avion golo san maaw taara avion golo san ka n'o d'an ma an kun t'a dɔn sa on savait pas katakatani avion katakatani attention loi de programmation militaire on a équipé l'armée ne me fais pas retourner en arrière on a équipé l'armée Assimi Goïta bi do blindé min kɔnɔ anw de ma san wa basi sɛbɛnnikɛla ko Jean Sodikado nin damanda le Mali d'abord min kɔni ye sen ye bɛɛ y'a dɔn kosɛbɛ ko kɛra Jean Sodikado chef d'état-major général a ye welewele da kɛ ani lɔkɔliso in yɛrɛ ɲɛmaaba a ye welewele da kɛ min kɔni bɛ se k'a to hakaja Janbito min na o de ye kalankura minnu bɛ kɛ denmisɛnw kunna Jean Sodikado nin 4e promotion in a ko ayiwa dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛra min kɔni bɛ se k'a to u b'u bolo maana bɔ min ye faso ye mago min b'u la ka se k'o boloda sabula u ni fɛn o fɛn ka kan n'o ye dɔnniya ye u ni fɛn o fɛn ka kan min ye ɲɛfɔli ye o bɛɛ lajɛlen dafara nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn
nege kanye tan flasera Bamako. Ka fo jiginnew ka bonyamasegi be aw ye. Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Mbala cogo bɛ di. Dabatu ngana ne bɛ n tɛgɛ don Naam. mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon Ɲɛdankura. Siriba n'o ye Mahamani Ture nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamani Ture ko sanjikɔrɔ wɔsi de ti dɔn fɛn min ye Badalabugukaw ka alimami ye Imam Muhammadu Diko fɛn min ye Badalabugukaw ka belebele a ye kumana a ye kuma min kɔni fɛ waati laban in na kuma in kɔni a ye kuma ɲɛsin fanga marabaw de ma a bɔra tuguni a y'u tɛgɛrɛ ma sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye M5 ka autorité morale Imam Muhammadu Diko a ye kunnafoni di kɛ kunnafoni di min n'a kɛra duwawu don ye maa minnu bɛ n'olu ye tɔɔrɔ sɔrɔ désobéissance civile la min kɛra Ibrahim Boubacar Keita tile la fanga bɛ se ka ɲɔngiri cogo min minnu zara ani minnu jɔgina ko ka duwawu don olu ye sɛbɛnnikɛla ko duwawu donna duwawu donnen banni min bɛ Imam Muhammadu Diko dusukun na min b'a tɔɔrɔ a y'o fɔ a ko fɛn min ye désobéissance civile min ye n'a kɛra M5 RFP fɛ denmisɛn dɔw de nana ganga ale ka da la ale ni lakanabaw cɛ sɛbɛnnikɛla ko o denmisɛn minnu galila k'a fɔ foyi t'a ale kunsigi sɔrɔ o denmisɛn dɔw bɛ marifakisɛ de y'olu sɔrɔ olu ni tora o denmisɛnw minnu zara ani minnu jɔgina a ko jamana ɲɛnɛnen bɛ olu kɔ o de kɛlen bɛ gɛlɛya ye maa minnu bɛ yen n'olu bi fanga na bi n'olu kun ye layidu ta k'a fɔ u bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ denmisɛnw ɲɛ fanga kɔni sɔrɔ la k'olu ɲɛnɛnen bɛ denmisɛnw kɔ an bɛ don minɛ ko bi ko foyi ma kɛ denmisɛnw ye sɛbɛnnikɛla ko a ma maa to a fɔ dɛ a ko nka maa dɔw kɔni bɛ minnu bɛ baara la bi jamana kan ka taa sira min fɛ u tɛ k'o kɛ sabula fanga kɔni jɛgɛnen b'u bolo ale yɛrɛ Mamudu Diko ka yeli la rectification parachèvement kɛra n'o kɛra sɔrɔdasiw fɛ rectification o nana kɛ bandaw ni mɔgɔtariwa ni k'u sen bɔ a la a ko min tora sa o de ye k'a redresser n'o ye redressement ye fanga k'a jɛgɛnen bɛ a marabaw bolo ko k'a latilen sɛbɛnnikɛla ko a ko Mamudu Diko ka yela fɛn min kɔni ye fanga in da bolo ye an bɛ don min na ko bi ale ɲɛ bɛ majɛba de la o tuma ale tɛ se ka sigi ka da di fiyewu fo ale ka kuma min bɛ se k'a to o majɛ in ka faamuya a ko a bi kangarida kɛ fɛn o fɛn min n'an b'a kɛ jamana in kɔnɔ an k'a kɛ bɛɛ ani kelenya kɔnɔ min bɛ se k'a to bɛɛ lajɛlen da ka don jamana baara la ko min bɛ kɛ a ka kɛ forobako ye a ko taabolo min bɛ sen na n'o ye kɛrɛfɛmɛriw ye ka dɔw maaw fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka maa dɔw kɛlɛ ka maa dɔw kɛ fasoden ɲuman ye ka dɔw kɛ fasoden jugu ye a ko jamana ti jɔ ten a ko ale Mamudu Diko waati la a kun bɔra ka sɛbɛnni kɛ ka kuma u ko min ma ko manifeste ko ale kɛ k'i da waga k'o kuma fɔ a n'u ko bayɛlɛma ka n'o yɛlɛma k'o kɛ ko wɛrɛ y'ale bolo k'ale ka kuma ma faamuya ale laban na k'i da di tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko nkalon caman dara ale la kuma caman fɔra ale ma kuma minnu ni maa t'a f'i silamɛ ɲɔgɔn ma maa t'a f'i hɔrɔn ɲɔgɔn ma a ko ni vidéomaniw y'a fɔ wala réseaux sociaux y'a fɔ a ko bi bɛn ale ma nka maa minnu bɛ yen ni jamana mara kalifalen b'olu la ni ale n'olu ye kɛlɛ kɛ kununko olu b'ale jogo dɔn olu ka laban fanga sɔrɔlen k'a f'u b'ale jalaki ka nkalon da ale la a k'o de b'ale jigi tigɛ sabula ale b'i yɛrɛ la ɲininka ninnu sera ka kɛ faama ye cogo jumɛn na yala u bɛ miiri cogo jumɛn na maa jumɛn bɛ se ka jamana mara k'i to ka jamanadenw kɛlɛ ani jamana maa kolonmaw kɛlɛ Mamudu Diko ko a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn o fɛn n'a bolo dalen bɛ ale bɛ min fɔ a dɔgɔninw ye a denw a n'a mɔdenw ɲɛ a k'o de ka ca jamana in kɔnɔ sabu ale ni minnu ye filan ye minnu y'ale kɔrɔ ye o n'ale minnu y'ale fa ye a k'o bɛ yen nka o man ca minnu ka ca o y'ale denw ale filanw ani ale mɔdenw o de ka ca o tuma ale bɛ min f'u ye o de ye bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to jamana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na a ko an bɛ don minɛ ko bi Mali kɔni a kelen bɛ Babugu ni ye n'an ye paalaɲa fila kɛ ɲɛfɛ an bɛ paalaɲa sajɛ a ko jamana kurayali Mamudu Diko ko o ti ɲa fiyewu fo fɛn min ye sira ɲuman ye an k'o de ta wa sira ɲuman bɛ ale Mamudu Diko de tigɛ kɔnɔ u ka taa a ka sira jira u la n jatigikɛ Diko Hamadi Gonga Nam Mamudu Diko ko a ko ale ye fɛn o fɛn fɔ jamana ko la n'u ma sɔn a ma a tora ale ta la a ko k'a daminɛ Modibo Keita la fo ka n'a bila bi la jamana in kɔni don o don a bɛ taa ɲɛ a bɛ segin kɔ min ka da ale yɛrɛ ye o de ye jamana ka taa ɲɛ sa a tɛ segin kɔ min na tuguni a ko an bɛ don minɛ ko bi n'u m'o kɛ fɛn min kɔni ye jamana in ye a tɛ bi ale ɲɛna fiyewu ale bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ min bɛ se k'a to fu bɛ se ka da o ko in ɲɛ cogo min wa kɛlɛ de kan ka kɛ min bɛ se k'a to jamana
in sira min ka d'ale n'o ka di jamanadenw ye jamana in ka bila o sira kan wa o kɛlɛ kɛbaa tɛ dɔwɛrɛ o ye jamanadenw de ye olu b'o kɛlɛ kɛ wa ale bi jɔ o ɲɛkɔrɔ n'a y'a bolosi yɔrɔ min na a bi kɛ o de ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la a ka fila dugawu kɛ a ka dugawu kɛ dɔrɔn kana siga o la n'a ko ala ka min kɛ a b'o kɛ a y'o de fɔ o diko ale de ko n'a ye min ɲini ala fɛ ala b'o kɛ a ma misali caman d'e ma siga de b'e la ne y'o f'i ye n ko siga bɛ ne na n m'o f'i ye dɛ ne ko a ka dugawu caman kɛ jamana ye nɛgɛw kɛrɛfɛ i tɔ n ka te ko i ma premier o min dɛ jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn Daba Tunkara n bala cogo bɛ di Joasi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni o don Joasi Seydou k'a don sɛbɛnni kɛba n'a kolokala k'a ɲɛfɛ a to a de ko Sikuba ko a ko i k'a dɔn wuli ka jɔ esike i k'a dɔn dankɔrɔba y'i yɛlɛma a tilala k'i yɛlɛma ka t'i bɔ k'i bin tandara Mali ye Joasi Seydou k'a dɔn ayiwa nin minisiri denmisɛn Lamini Seydou minisiri Kunteri Duma minisiri Lamini Seydou i k'a dɔn a ye yɛlɛma belebeleba don an ka dugukɔrɔfɛnw na fɛn o fɛn n'a bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ Joasi Seydou k'a dɔn a kɛra malidenw da ye min ye Lamini ye Lamini ka wuli ka jɔ ni cɛsiri ani jateminɛ a ye jateminɛ kɛ kabini o sanj'a la laada gɛlɛn minnu k'u ma an fɛ yan dugukɔrɔfɛnw sanu ani marijanɛ ka taa se pétrole ma Joasi Seydou a ti kɛ kɔrɔlen bilen pourcentage Lamini la hawla ko yɛlɛmana wa nani ye de an bɛ ne kɔ an ye ne fɔ a ye o Lamini la nin kamalen kɔni n ko a b'i to yɛlɛ la dɔrɔn ka ko bɛɛ dilan Joasi Seydou Lamini i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bolo kan sɛbɛnnikɛla ko tilali tun bi kɛ cogo min fɔlɔ a ti ɲɛ ten bilen o ti kɛ tuguni Mali kɔnɔ Mali de ni yɔrɔ ye a ka sanu ni marijanɛ ni pétrole ye jango kɔsɛn in na Joasi Seydou k'a dɔn ko in daminɛna min na sɔmin gelen don Mali pétrole ko kuma tun bi fɔ a bi waati jan bɔ nka a bi ni ka kɛ sɛbɛ ye Lamini bari ka yaala ni pelu ni daba ni pigi ye a ti sɔrɔ site yɛrɛ kɔnɔ bilen koyi ni président Mogo b'a la fo a k'a wele sabula ale ni sanubɔlaw bi ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra i k'a dɔn primature la premier ministre i k'a dɔn chef du gouvernement dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn ale tun bɛ kɛnɛ kan gouvernement maa bɛɛ lajɛlen dafalen don ayina Lamini ye hakilina kura sɔrɔ min ka fisa jamana in ma sabula projet an k'a ta k'a kalifa an yɛrɛ ka denw ma i k'a dɔn o bi kɛ sababu ye an ka nafa sɔrɔ cakɛda 3 malidenw na Joasi Seydou k'a dɔn yamaruya bɛna don olu ma u ka wuli ka jɔ boloda min ye ayiwa pétrole ye u k'a salo ni k'a bɔ jateminɛ kɛra a se b'u ye wa a dɔnniya b'u la wa yalima u se k'a baara kɛ wa bil hak sɔmin kɛra k'a dɔn ka sɛgɛsɛgɛli bɛɛ kɛ k'a ɲɛdɔn Lamini Seydou min ye i tɔma a nana wuli ka jɔ boloda a y'o jateminɛ bolona ka bila o sɛbɛn na sɔnkɛr'o ma Joasi Seydou n'o fana y'i bɔ a la min ka gɛlɛ a bɛɛ ye kabini diɲɛ kununko sarakisɛ dɔw kun bɛ ayiwa Mali kɔnɔ maa minnu bɛna an ka dugukɔrɔfɛnw bɔ olu bɛ sɔrɔ min kɛ ani Mali bɛ sɔrɔ min kɛ Joasi Seydou k'a dɔn a bɔ 20% an tɛ 40% o tɛ kelen ye Joasi Seydou i tulo fɔlɔ bani 40% wa o ye min ye fana min ye dugukolo ye fɛn min b'a kɔnɔ a ti d'i ma bilen dɛ i y'a dɔn fɔlɔ a bɛɛ kun y'i ta de ye o kuma t'a la a bɛɛ ye jamana ta ye o kɔrɔ de ye n'a ye n ja sini i bi gɛn n b'a bɔsi la Lamini mais a k'i kolo gɛlɛya dɛ u bɛna sarakali daminɛ dɛ jɔnni nin sanu bɔla ninnu a fɛrɛ u bi ba taara saraka de bɔ n ko gɔbɛlɛfin don Lamini awɔ o de tiɲɛ ye o e ma tiri ye ɲɛ jukɔrɔla in na gɔbɛlɛfin de don foyi t'a minɛ Ala k'an kunnaja sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kɔntara minnu ni a kuma nana fɔ Joasi Seydou k'a dɔn Lamini ye sɛbɛnfura minnu dilan ni k'a fɔ gouvernement maa tɔw ye a bɔcogo jamana ka sɔrɔ kɛcogo Joasi Seydou salen minnu kan ka sara nafolo minnu kan ka sara min ye ɲinini ye e de bɛ n'i ka ɲinini dabɔ Joasi Seydou k'a dɔn n'i ko nson min na k'a fɔ pétrole bɛ nin dingɛ in kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ n'i bɛ ɲinini kɛ jamana de kuma wari sara o banna Mali tɛ dɔrɔn bɛ sari ye i b'a ɲinini nafolo bɔ k'a n'a yera Joasi Seydou k'a dɔn an b'an sigi ka kuma nka danbile ko daminɛ 40%
Jabangulunga ta kana to la dɛ don se do o tɛ kelen ye wa filanan min fana ye a dingɛ ye a sani bɔ dingɛ fɔlɔ fɔlɔ a kun bi di ma de i t'a dɔn min ka di ye k'o k'a la o banna sani bɔ dingɛ ni pétrole bɔ dingɛ jamana ta don kuma o kuma o y'a ja waati y'a ja n'a ko nin dara ka nafa e ka bɔ yen maa wɛrɛ bɛna jɔn so di k'a dɔn o bolonɔbila sɛbɛn de bɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye minisiri ye min bɛ taji kunna min bɛ sanu kunna min bɛ n ɲininka ayiwa kura kunna min bɛ marijanɛ kunna lamini jɔn so di k'a dɔn jamana kun sigilen bɛ ka fɛn min ɲini o de ye nin ye jɔn so di k'a dɔn maa t'i sago k'an na bilen n'i nana anw de ta an ka dugukɔrɔfɛnw ye jɔn so di k'a dɔn a bɛ kɛ Mali sago de ye wa sago min fana don jateminɛ de bɛ kɛ ni nafa b'a la walima nafa t'a la a kelen o kelen bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ fɔ jamanadenw ye wa k'a fɔ de k'i b'i nama dunna walima a bɛ k'i ta ye sarakisɛ bɛɛ lajɛlen jɛlen don sa fo k'a ban yala ni an ye 40% n'u y'o d'a ma u bɛ impôt sara i bɛ impôt sara i bɛ patente sara i bɛ taxe sara i bɛ jamanadenw ta baara la i bɛ taji bɔ Mali kɔnɔ yan taji de bɛ bɔ yan wa k'a fɔ de bɛ taji bɔ ka taa ko kana ayi a bɛɛ de bɛ kɛ yan a bɛ raffiner yan sanu bɛ raffiner yan sɔɔni jaa m'u ka wari ba o sɔɔni Mali essence ni gasoil 40 n'a ma kɛ i ka ngɔri wari tɛ mun ko sura ko dɔ bɛ ka fara Russie ni Ukraine taji kan awɔ dɔ fara l'o kan o nka Ala de bɛna anw yɛrɛ sɔrɔ anw ka taji bɛna bɔ taji min bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ a t'ale Ukraine an kɛ ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni ne y'a dɔn taji bɛ Mali la anw ka dugu la kuluba finman min bɛ yen gazi dɔ bɛ to ka bɔ walahi ne y'a dɔn fɛn dɔ bɛ dugu in jukɔrɔ yen gazi bɔra Burakabugu yɔrɔ min na sa ni bɛ yen n'i sigilen bɛ yen ko n'i da k'i bɛ sunɔgɔ i bɛ fɛn dɔw fili fiyɛ ka mɛn ne y'a dɔn fɛn dɔ bɛ dugu jukɔrɔ o fɛn tɛ sa ndolo de ka ca a ka yɔrɔ la ndolo ni mankan don ko gazi bɔra an ka dugukolo la ko ndolo i ko fɛn min mankan bi bɔ ndolo de bɛ yen ani dugu o de b'a ka dugukolo n ko o de don i dalen dugukolo bi yɛrɛ ndolo don Ala kana to a ka t'u fa gazi bɛ foyi a tɛ yen Ala kana to a ka t'u fa u bɛ la basabugu nin bɛɛ kɔfɛ Ala kama ko tɛ o dama tɔgɔra ne bɛ n tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn a sini o tɛ ndolo ye o ndolo bɛ se ka dugukolo yɛrɛ wa ani dugu gazi bɛ kaba kura bɛ ka manaw la e ko foyi tɛ dugukolo aya baje kaba baje a dafine do ama ko dona an bɛ gazi desi fa bɛ fɛ sisan naam dama tɔgɔra ne bɛ n tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min b'a la Sentinelle Fasiriba n'o ye la rédaction ye ni y'u ka sɛbɛn ye u ko ni Ala ma jagɛ ni wulikajɔ ni cɛsiri ma kɛ fɛn min ye impôt baarakɛlaw ye u bɛna baara bila u bɛna taa grève la tile 3 baara bila u bɛn'o daminɛ utukalo tile fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye impôt syndicat jɛkulu ɲɛmaw olu yɛrɛ de ye kunnafoni di kɛ u ko gɛlɛya farala gɛlɛya kan o tuma ni jamana gouvernement ma wulikajɔ ni jija kɛ a ti ɲɛ min kɔ a bi k'o ye baara de laban bɛna bila sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ impôt baarakɛlaw kɛlen bɛ ka kule k'a bɔ olu kɛlen bɛ dɛgɛ susu kolonkala ye u kunkolo jɛlen bɛ fɛn dɔw kɔnɔ sabula fɛn min ye impôt ye jamana kɔnɔ ale de fɔlɔ bi nafolo ɲini ka bila jamana wagande kɔnɔ wa a ka ɲininda ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye u ka wulikajɔ n'u ka jɛyɔrɔ san o san baara min bi sara u la objectif min bi d'u ma wari min n'u kan k'a ɲini u b'a miliyari hakɛ ɲini ka taa bila jamana wagande kɔnɔ jasaw sɛbɛnnikɛla ko ngo n'a ta bɛɛ fɛn min ye impôt ye a baarakɛlaw k'u sɛgɛnnen bɛɛ sabula fɛn min ye danganiya caman ye o kan ka d'u ma o kɛlen bɛ majɛ ye kulekan bɔlen bɛ yɔrɔ minnu na o de ye k'a fɔ impôt baarakɛyɔrɔw impôt sow impôt baarakɛlaw bi baara kɛ so minnu kɔrɔ so ninnu kɔrɔla fɔ ka taa fɔ ko a to ten a caman bɛrɛ bɛ yen minnu sigiyɔrɔ n'u ka so n'a kɛlen bɛ majɛba ye u ko ni jamana tora tan cogoya la n'Ala ma ja kɛ impôt yɛrɛ a so bɛɛ lajɛlen bɛna kelen bi kulekan bɔlen bɛ ka ɲɛsin yɔrɔ min ma o ye Kulukoro impôt ye Kulukoro impôt yɛrɛ ale jabala fɛn min ye samiya don in na baarakɛlaw kɔni u ye yen de bila bɛɛ lajɛlen bi t'i sigi gwa de kɔrɔ ka baara kɛ sabula ni san finna Kulukoro impôt o baara banna gouverneur kɛlen k'a kuma mɛn a ko a ye dugu de jɔ u ka yɔrɔ ɲini sabula impôt tɛ ka to ten gouverneur in tɔgɔ di Lamini Kapori Sanogo ale don ne ko miyanka de don wa miyanka don Senufɔ de don Sanogo Senufɔ y'a ye Senufɔ kɛ ale ti blague dɛ non denmisɛn biɲɛ kɛnɛ
Bon ale de do min ko cɛ k'a ka goudron wuli wa fɔni fanga sana fɔni fanga ma ye Mohamed Rasoul ko cɛ k'a ka goudron wuli mais fanga ko tɛ o il a raison comment on peut te donner de l'argent marché bi di ma k'i ka goudron i bɛ taa goudron kolon da o bɛ kɛ gouverneur min na o ye kapoli goudron wo bi bɔ gouverneur natɔ mobile la a ye goudron wo ye a ko appelez-moi ça yɔrɔ sɔrɔsi do il faut me l'appeler u y'a wele dɔrɔn non c'est-à-dire que a nalen cɛ yɛrɛ a ye a tun bɛna boxer sɔɔni a ko a wuli sisan a ye sotokanni kɛ o k'a ka wuli sisan a wuli ka bɔ yen k'a ka goudron wuli yɔrɔnin kelen c'est ça c'est comme ça naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye o kulekan bɔlen bɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min kɔni ye yɔrɔ wɛrɛw ye kulekan bɔlen bɛ k'a fɔ o bâtiment olu kɔrɔlen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko direction générale yɛrɛ n'o ye impôt jabala ye o so kɔrɔlen bɛ n'i y'a mɛn pɛntiri k'a koyokoyo n'a tɛ fo i tɛmɛ dɔn pɛntiri bɛ wɔrɔ ka bin kan sɛbɛnnikɛla ko k'a sɔrɔ impôt baarakɛlaw bi cɛsiriba de kɛ ka wari ladon jamana kɔnɔ a ko yala nin bɛ se ka faamu cogo jumɛn na baarakɛlaw ko u ye kulekan bɔ jamana gouvernement na jamana gouvernement tɛ k'u jaabi o tuma fɛn min ye olu ka hakɛ caman bɛ yen minnu n'olu balannen bɛ a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min kɔni ye jamana sɔrɔ ye a ka dɔgɔn kosɛbɛ sɔrɔ sigilen bɛ impôt de kan impôt ka sɔrɔta de ka bon sabu kɛlɛ ni gɛlɛya fɛ a kɛra sababu ye ka caman ba bɔ douane fanga na o tuma maa min bɛ yen n'o jɔlen bɛ n'o ye nguloma fɔlɔ ye o ye impôt ye o tuma wulikajɔ ka kɛ joona fɛn min ye impôt ye u ka bila u ka baara kɛcogo ɲuman danganiya kɔnɔ sokuraw ka jɔ kɔrɔlenw ka labɛn min bɛ se k'a to u ka baara kɛ basigi la n'ala ma jagɛ impôt mɔgɔw ko n'olu ye baara bila fɛn min ye gɛlɛya wɛrɛ ye o bɛna d'a kan sabula cakɛda caman bɛ yen minnu bɛ wari yɛrɛ ladon jamana wagande kɔnɔ olu labɛnnen don ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli jamana bɛna sigi a sen tigɛ k'an gami an di ala deli o la kunnafoni bɛ nin ye an ye min bɔ la santinɛli kɔnɔ jɔyɔrɔ kɛlɛnw Jean Cissé dun bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la boussole maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔ de ko Yakuba Dambɛlɛ Yaku ko a k'i k'a dɔn est ce que Nangɔ Dambɛlɛ dɛsɛ ani kɔli Nangɔ Dambɛlɛ ko dɔnbaliya Nangɔ Dambɛlɛ i mana nkalon tigɛ cogo o cogo i k'a dɔn foroba baara a na ye Jean Cissé k'a dɔn awa Nangɔ Dambɛlɛ bɛnkun kɛra kan k'a fɔ CMDT miliyari 15 o de bɛna kɛ dɛsɛfɛn ye awa san tɛmɛnen na san 2021 Jean Cissé k'a dɔn ka Nangɔ Dambɛlɛ koloba kalaba kuma ni ngalon ni namara Jean Cissé k'a dɔn a ko ɲina CMDT kɛra sababu ye ka miliyari 5 ani miliyɔn kɛmɛ seegin n'a kunkanfɛ k'o sɔrɔ tɔnɔ ye Jean Cissé jaaja ngalon tigɛlen don sɛbɛnnikɛla ko ngalon b'a don ɲɛ a dugusɛjɛ a t'o ɲɛ fasirikɛla ko a ko ɲina za o bi juguya saa bɛɛ lajɛlen ta ye min ye campagne agricole 2022-2023 Nangɔ Dambɛlɛ a wulilen bɛ kolokala kuma ani ngalon ni namara la k'o mun a ko engrais ko in u b'a kalama koyi a dɛsɛ a n'a gɛlɛya Jean Cissé k'i k'a dɔn i kɛra ni kɛlɛko don ala Nango ko dɔw bɛ dadi ka fisa ni kuma ye sa wallahi a k'a dadi sa Nango i na ne malo daba ye ke malo ne ne k'i ma ya Nango ka ɲi k'a to yen n ko a ka ɲi n ko a kalannen ba don kala bɛnna ani bɛ se ko la kelen dɛ Jean Cissé sɛbɛnnikɛla ko a ko CMDT ka gɛlɛya ani CMDT ka segin kɔ Nangɔ b'a fɛ ka ko in da ka taa da Ukraine ni Rusikaw ka kɛlɛ de bunako kan a ko a n'o cɛ ka jan Jean Cissé k'a dɔn fɛn min kɛra kabini bi tɛ i kan ka wulikajɔ kɛ fɛn min na san kelen Ukraine ni Russie ka kɛlɛ daminɛna don jumɛn ye yalima o gɛlɛya bɛna taa don na cogo min a ko ngalon don a ko nka min ye jateminɛw ye ani sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a jira Nangɔ ka kɔnɔsu kolenya ni sonyani yɛrɛ de barika bonyana CMDT kɔnɔ i n'a fɔ maa tɛ yen o dɛsɛ bolo kan Jean Cissé k'a dɔn a n'an bɛ mankan kura min wuli ani kunnafoni kura min di CMDT baarakɛla bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ Nangɔ bɛ ngalon la Jean Cissé i k'a dɔn a ko min ye awa CEDEAO ka gɛlɛya in o min ye Mali sɔrɔ Jean Cissé k'i k'a dɔn embargo in fana digira awa min ye mɔrɔ ko Mali ka ayiwa engrais o bɛna Abidjan fɛ a bɛna Dakar fɛ mais ngalon don engrais tɛ yen o n ko engrais bi yan il y a de l'engrais ici c'est terrible mais engrais bi yan o engrais ma ban o n k'a bɛ Bamakɔ yan Abidjan ni Dakar o t'a ye a bɛ min bɛ bɔ kɔfɛ yan min bɛ yan o bɛ Mali bɔ o
sɛbɛ to ten dɛ. Mauritanie bara kana engrais san Mali la ka taa. Nin bila sa sɛbɛ to ten na n ko b'anw fa de. Jean Cissé ne a ko an bɛ donni min na ko bi k'a bɛ ɲɛ dɛ. intérêt ko nin tɔ lamɛnba nin k'a bɛ ɲɛ koyi ko sabula engrais min kan ka taa yɔrɔ min ni yɔrɔ min na 40% k'o sera a seyɔrɔ la ka ban. E yɛrɛ ni Ala cɛ. engrais tɛ sɛnɛkɛlaw bolo u bɛ tile k'an wele don o don. Ayi supposons que 40% yɛrɛ ka se. Ni 40% sera ça fait combien? O tɛ bɛrɛ ni yɛrɛ ye o. Ça c'est absolument rien. O ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ ko 40% de sera sɛnɛkɛlaw ma ka ban. O kɔrɔ ye samiya tiɲɛna de 60%. Samiya banna de 60%. Samiya tiɲɛna de 60% parce que engrais don kuma bɛɛ ka tɛmɛna. A tɛmɛna o. Joan Seydou min yɛrɛ ka jugu a bɛɛ n b'o f'i ye. Maa dɔ ye n wele ka bɔ Kumandu ni fɛnw na. K'olu bara k'u kun ye kɔɔri dan. U y'a bɔgɔti ka bɔ la. U bara ka saɲɔ de da. U bɛ ka saɲɔ de da wala ɲɔ. Parce que kɔɔri mago bɛ engrais min na. O tɛ yen. Donc samiya kana tiɲɛ u bolo. Kɔɔri dannen u y'o bɔ ka fili. Ka sɔrɔ ka ɲɔ da nɔ na. Ça c'est très dangereux. Et ça c'est très très dangereux. Maa kelen kama ka jamana sɔrɔ bɛɛ daji. Voilà wa intérêt dɛ a bɛɛ ye surɔfɛn ko ministre de finance natako ni ministre de finance ma kuma Modibo Keita ministre de l'agriculture ma kuma premier ministre ma kuma Assimi Goïta ma kuma nin ngɔlɔlɔ bɛ taa yɛlɛ u bɛɛ kan hali yɔrɔ jan dɛ ko fila don u ka engrais di sɛnɛkɛlaw ma wala u ka kɔɔri ko u k'a to yen ɲina u ka kaba dan yaasa an na balo sɔrɔ ka bɔ o de bara ka kɛ o mɔgɔ bara ka kɔɔri bɔgɔti kɔɔri dannen falennen o bara ka bɔgɔti ka bɔ ka kaba tɛlimani da kaba tɛlimani walima saɲɔ tɛlimani i ma wari kɔni sɔrɔ voilà i na i balo kɔni sɔrɔ i n'i balo kɔni sɔrɔ sabu kɔɔri nɔgɔ min fana bi di kaba nɔgɔ min bi di kɔɔri kɛrɛfɛ kɔɔri ma nɔgɔ sɔrɔ o kuma bɛ kaba nɔgɔtigi kɔni ma kɔngɔ de bɛ o de na ko da de ko ten dɛ ko 40% sera a seyɔrɔ la ka ban non supposons que c'est là o yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye ayi tiɲɛ o ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ ye 40% 60% kɛra fu ye samiya daminɛna ni samiya 60% mana kɛ fu ye i ma bi wa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la busoli kɔnɔ Ala de bɛ Mali bɔ Ala de bɛ Mali kisi Jean Seydou k'a dɔn waati dafara anw fɛ yan